de koromane do 31 kono ne ndabo mayna parce que en voilà en chama voilà nga di ko sawa sa funga do fo mana la bi fufo dat ni ndabo mana islamique ma be afam yasa to bani o kunna na khudu ma al khaidina mo yaro do be ko bela islamique do be ko bela wallahi hal islamiyate adama de nyina ma rete ko bela ko do kon be o lute ga ko hal islamiyate ba suro tiena vraiment ni yesrala islamé a bébé yesrala ni célibat sera ibigri ni selini sera ibigri ni laylatul qadr sera ibigri ni arajaba sera ibigri islamé dombaw ibola awa ibe juma do manase ibigri ni weekend fana sera samedi dimanche ibigri ni noël sera ibigri ni 31 sera des modèles du pays. Eba bela adama de be ko bela ko be ba jon be ta fa do ila lahara est-ce que Qur'an ay ko wa ida nufusu zulijat ko lahara kulu de be fara fara jonga i tura kulu mi node ini mamu ye kulu kele inu ne kulu ka fara jonga ka ke jama kulu kele ga esembe jama kulu besina chena islamé kon nga côté kafiru bi fo ngon nga fo boni mana ubonu fana kuma ko kari no mais muna kalusara jamanat kalusara ite jamana marala ko ito ngoto jamana marala wulu ama fo ke ka jamana calendrier yela makuri o siti ango mi sebe e ko deke no ki ni ka demba ya symbole ngoi na tro eka duta ma di tagin leve ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara eta misal ta ayakla ko famauti yininga o ngura lahara mamun kala sawbi kanani o tobulla dawi kanani o yawdiya silwe ka choko amuna akla ko lutna yininga wala lahara o keba bi yininga nga eto ke dalwe ka faruka ka de malaw min seti amu yini few na min sebiye alle ne tinte do 31 kola nga dimba ya sentala muna doro de chrétien de ka sello bon ne ta chrétien ne ko dalu nyini wore jume benna ana klani wasana de ere ni ala cheni chrétien baka kina na farala aka kala yafa ka parisili ba somada abike nya koro yela ko fe wa te ki koro yele ko fe yali inna tabi daka akas islamaya ka wati daka di wallahi ibn nataka islamaya la iba ay raba fo barola ko ni mewme ni mitu ko ngwa la yafa ngay yina ira ka shefa ko yina na ira ka noel fitiko ifana bi fleno flenye de chrétien fait kaye ni ay nunum binna fo anga église ko robina anga invitation ke rola aussi manga ko bela abana na antimina jan no fa ambu baptisé ko ani flado parce que kana ko do suma ma wore ma ko eto onywana ti suma e maw u fana ka dine ka bobu u fana bolo bi tinde kaw o yu ka famia de on lu ka jetela ni e chesle lu ka fetu fede c'est que u kanu do bi yoro ka tasra kanu do bi yoro o du manga ko mana manga angu ladige uka ala kangar didda slavo ko akana yahudu ne ani nasara ko luke abishiyo ana don do ni man fasali ko fe u ka bato ko fe u ka dina shi'aru quraidi aka dina ko ba sika fo itala noel bi tabe ga ta chrétien de ma asara sawa masara sawa o be kuma kono duni 31 be tabe ga ta chrétien de ma a sahara masao o be kuma wore nga ambe me minga ko ne to ko mba ka yole isimbo kola parce que islamé de isimbola o dobina dobu nyingali ke ka ke bon an mago comme ado an na mis dumi de la démission ni so on ne ko dumi de la don ndanya de be ela asuna matibesa
dumuni dilan don bɛ e yɛrɛ bolo bon karisa i den ko ka di ne ye o ye tiɲɛ ye nka i den ko ka di ne ye ka tɛmɛ n yɛrɛ den kan o ni suya man jan ɲɔgɔn na dɛ kerecɛn ka siri ka diya e ye o ka bɛn tiɲɛ ma mais fo k'a diya e ye ka tɛmɛ i ta kan e ma tobili k'i ta la f'e ye tobili k'ale de ta la an kan ka commencer ka nin ko ninnu faamuya mɔgɔ minnu b'a nege ko a bɛɛ ye kelen ko kira kan tɛ kira bɔ kira la ko dalu minnu bɛ ka fɔ a ye tiɲɛ tɛ sa hali maa minnu b'o fɔ olu yɛrɛ ye kira bɔ kira la u ka kow kɛcogo la kira dɔ ta bɛ se ka kɛ cogo di wajuli kɛnɛw bɛ sigi ka kira dɔ ta ka taa buluw ta ka na jamana kɔnɔ ka taa kulɛtiw ta ka na da an denmusow ma jamana kɔnɔ ka dulɔ ta ka na jamana kɔnɔ e ɲɛ bɛ ko jumɛn na 31 na min ye hɛrɛ ko ye e ɲɛ bɛ ko jumɛn bolodatɔ la k'a kunbɛn min ye hɛrɛ ye ka ɲɛsin adamaden yɛrɛ ma jango silamɛ ni kiri kuma u b'a fɔ ko ayi ko non ko k'a silamɛya kɛ k'a silamɛya kɛ o ye a bɛ komi sisan te filɛ walima nɔnɔ filɛ dɔ k'i ma ko nin fɛn in filɛ ko n'i ye nin fɛn mugu in filɛ ko n'i ye ji k'a la k'a dilan ka ɲɛ k'a bɛ komi nɔnɔ k'a bɛ kɛ komi nɔnɔ nka a b'a la k'o fɔ tuma min nɔnɔ yɛrɛ bɛ yen i bɛ jumɛn ta yanni ka ale silamɛya kɛ o i tɛ silamɛya ta kɛ dɔrɔn k'i wasa don o la wa komi dɔ bɛ e yɛrɛ bolo ka ban nin ta b'a bolo e ta b'i bolo yanni e k'o ta yɛlɛma k'o silamɛya kɛ ka fara i ta kan walima k'o ja ka tɛmɛ i ta kan i ta bila a nɔ na an yɛrɛ ka silamɛ san bɛ yɛlɛma yan maa caman tɛ bɔ a kalama yɛrɛ mɔgɔ t'a dɔn ka kɛra yɛrɛ alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka bange sera yan ko minnu bɛ kɛ o la diinɛ ko sira fɛ mɔgɔ minnu bɛ kɛ k'a fɔ k'a bɛɛ ye kelen ko an tɛ kira bɔ kira la est ce que u y'o ɲɔgɔn na de boloda 31 na o ma kɛ an kana ɲɔgɔn nege ka ko dɔ daga ni kuma dɔ ye ka sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn a tɛ ten parce que o de bɛ 31 ko la an fɛ yan e b'a daga ni argument min ye i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ko a tɛ se ka bila o cadre kɔnɔ a tɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ masala b'a sisan ko foyi t'a la ko n'a kɛcogo ɲɛna e dun b'a dɔn ko a kɛcogo tɛ se ka ɲɛ walahi e b'o dɔn hali minnu ko k'u bɛ yaala k'u ka wajuli kɛ 31 su a ma sira sɔrɔ a ti ɲɛ o ko dɔw tun y'o kolokolo k'olu bɛ yaala k'u ka mɔgɔw n ko heyi n taara fɔ ne ye siɲɛ fɔlɔ min n ko heyi a ye ko in yɛrɛ de to yen a y'a se mɔgɔw ma an ma taa ɲɛfɛ o